bɔli kɔ kan maa minnu sɔgɔlen don malati ka bɔlɔlɔw sanfɛla la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la bi alamisa donna desanburu kalo tile 23 ni y'a ye an ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya minnu b'an bolo ka dɔ kulo ka o de ye ka fɔ yɔrɔso a yirala ka fɔ ko ye sanfɛ kalanso mɔgɔw kɔni ye tile 2 barabila kɔni kɛ ayiwa kibaruya minnu sera mɔ koɲala ula yɛrɛ na ka fɔ min ye desanburu kalo tile 20 kɔni kɔnɔla ye yɔrɔso dugu kɔnɔla la kɛrɛnkɛrɛnya a sanfɛ kalanso maaw olu kalandenw kɔni y'a yira ka fɔ ko olu bɛna tile 2 barabila kɔni kɛ ayiwa u y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ka ni barabila in kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka fɔ ko karamɔgɔ ko dɛsɛ kɔni b'u la sabula n'i y'a ta ka lajɛ ko matière damadɔni kɔni bɛ yen nɔ ko karamɔgɔ kɔni tɛ olu la olu ka sanfɛ kalanso in na i n'a fɔ ko histoire géographie ani physique o de to ni ma ko fɔlen ninnu ko olu kɔni tɛ don kilasi kɔnɔ ko fo ni karamɔgɔ ninnu ka na ayiwa u y'a yira ka fɔ ko kabini wagati jan ko olu kɔni bɔra ka ni kuma lase u ka dugu kɔni ɲɛmɔgɔw ma ko nka ko u kɔni ma fɛn bɔ a la ko kalan yɛrɛ kɔni daminɛra ka wagati jan bɔ ko hali bi ni karamɔgɔ ninnu kɔni ma segin ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala ka fɔ yɔrɔso yɛrɛ kɔni sanfɛ kalanso na a yirala ka fɔ ko ekɔliden minnu bɛ kalan na ye ko o bɛ taa ma 860 ale ni 60 ni kɔ kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɛ kibaruya wɛrɛ min bɛ bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ Bandiagara a yirala ka fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko dɛmɛ donna olu kɔni ye ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yirala ka fɔ ko min ye desanburu kalo tile 20 ale ni 1 kɔnɔla ye ko Bandiagara dugu dɔ la n'o ale tɔgɔ ye Sonko ko min ye Moti conseil régional maaw ye ko olu kɔni wulila ka dɛmɛ don ni dugulamɔgɔw kɔni ye ayiwa a yirala ka fɔ ko ni dɛmɛ ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko de ye ka fɔ ɲɔ ale ni malo ko olu kɔni tɔni 10 ko o de dira ni ma ko fɔlen ninnu ma ayiwa ko ni dɛmɛ ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko de ye ka fɔ kasara mun taara ka ɲɛsin ni dugulamɔgɔw ma desanburu kalo tile 3 la no o kasara in na ni maa 37 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔnnalu ni la banbagatiw fɛ ko ni dɛmɛ kɔni nana o de waleya la walasa ka dɛmɛ don banbagatɔw kɔni somɔgɔw ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɛ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bamakɔ dugu kɔnɔna la ko jateminɛw y'a yira ka fɔ ko dɔ farala gazi kɔni sɔngɔ kan ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yirala ka fɔ ko juman tɛmɛnen ko jateminɛw kɔni y'a yira ka fɔ ko Bamakɔ kin dɔw la ko gazi baara belebeleba ni ale kɔni bɛ taa kilogaramu 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ko o sɔngɔ kɔni yɛlɛla ko ka se 1000 kɔni ma ayiwa a yirala ka fɔ ko fɔlɔ ko o kɔni sɔngɔ kɔni tun ye 500 ale ni 92 ayiwa sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔni okumu na gazi feerela dɔw kɔni y'a yira ka fɔ ko kabini san 2000 ale ni 20 kɔnɔna la cakɛda min sigilen bɛ jago kɔni ko ɲa kunna ni an b'a fɔ direction régionale du commerce et de la concurrence ko olu maaw kɔni tun y'a yira ka fɔ ko gouvernement kɔni ye dɛmɛ don u ye walasa dɔ ka bɔ gazi kɔni sɔngɔ la ko a yirala ka fɔ gazi baara belebeleba ni ale kɔni bɛ taa min ye kilogaramu kɔni 6 ye ko o sɔngɔ ka kɛ 500 ale ni 92 min ye o baara fana kilancɛ ko o sɔngɔ kɔni tun bɛ bɛn 200 ale ni 60 ni dɔrɔmɛ 7 kɔni ko kun ye bɛnkan ye bɛnkan min tun bɛ min ye ni cakɛda maaw ye olu ni gazi feerelaw kɔni cɛ nka k'a yirala ka fɔ ko kabini wagati jan bɛnkan in kɔni tun sera a dan na ko sabula u tun y'u bolo nɔ kɛ papiye kɔni na papiye in kɔnɔna la ko wagati dɔ de kɔni tun fɔra ko gazi kɔni sɔngɔ kɔni tɛ bɔ o la ko nka ko o wagati ninnu kɔni tɛmɛna ko ci bilala min ye ni cakɛda maaw kɔni ye ko u kɔni ma kuma o koɲa la ko o de y'a to yɔrɔ dɔw kɔni na ko dɔ farala gazi kɔni sɔngɔ kan nka min yɛrɛ ye ni cakɛda maaw ye n'o ye cakɛda ye min sigilen bɛ jago kɔni kunna olu kɔni ma bɔ ka kuma ni koɲɛ in na fɔ ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ yanfoyila ko ye dugulamɔgɔ kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya kɔni yira minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yirala ka fɔ ko yanfoyila serigili sifinnakaw ko olu kɔni caman bɔra k'u ka nisɔngoya yira ko ka sabu kɛ ko u ka dugu jukɔrɔ fɛnw kɔni bɛ ka bɔcogo la sariya ma min fɔ y'a yira ka fɔ ko a bɛ kalo 1 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko waliya dɔw bɛ ka kɛ olu kɔni ka sigida la ko o tɛ olu fɛla ko ye ko sabula n'o ye waliya min bɛ na ni olu ka sigida kɔni latiɲɛni ye ko ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la o de kun na ni ma ko fɔlɔ ninnu kɔni bɔra k'a fɔ minnu ka ɲɛmɔgɔw ye ani an ka camancɛ fanga maaw k'u ka wuli k'u jɔyɔrɔ fa walasa ni waliya cɛjugu ninnu bɛ se ka dabila olu ka sigida la ayiwa an b'a yirala k'a fɔ ko o waliya ninnu yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko de ye k'a fɔ k'u ka dugu jukɔrɔ fɛnw kɔni bɔ sariya ma fɔ a ka bɔ cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce